لله رب العالمين على فولون كفر أنا بركة دالين كفر أمثلك على فو على ميسونا كبارنما بدمنك بسم الله الرحمن الرحيم أمي على فو على ميسونا كبارنما بدمنك بسم الله الرحمن الرحيم على فو على ميسونا كبارنما بلابانك الحمد لله رب العالمين آمين. بسم الله بركة دلو بسم الله تغنادو بسم الله هرد بسم الله ني على تو chaman tingilenye بسم الله ورودي أهرما كافرياتا أمسلم يا جماعة فناتا على تقول دوبني كافريا ودي على تجاري بسم الله لا بسم الله من سيدنا على تقول بركة ماي أرحماني ويجين من لا بوليتي أديو نعى أكلم منك كافرو بولا كونترا أنا بسكافو كافرو كهرة كتشا ولا كتشا سلامو أرحماني أرحمي دكانة لمبة كابلا كلاهرا نيوتيبو سورو على كارنين أويه ولا بسم الله بنو بدي بالا كابني أنفع دما كليلا بسم الله بي مسا سلماني كمانا بسم الله كواسرو كورونا مجيلا على كراك فمو فمبي ني بركة بالا ني آدم ني بسم الله يا توبي بركة علي دومنو بي ني كلبو كونو akeleti ba drogeru kacha noni kacha suyani kacha soro kacha benti cheni musoche ebi bismillah sebe shenke mentani konondo njubani nyaga koro ibo jeni ko muko kala ni ala se dudi kono ibi je febe ka du kono fokele ale di barkay ni hamna ko gele yi so ebi joko flake ni jogo fla bana ibi ataf salam blalen kofe jogo fla ina fatia kofe sura kangara lentala ni mi da fatia kawdi mana ni claro la bismillah lima ahamani aya bismillah lima ahamani bismillah lima ahamani bismillah lima ahamani iba wurudi shen kina wolon fla ami bishe kini woro o kera hamikele min gol kama yo bani akara papier ko yo akara furu ko yo akara dengo yo akara du ko yo ko be juru balale men kana bismillah lima ahamani bismillah lima ahamani o koro yin sizine ala e kola ko min ni hami lima ahamani o min ni hami o kera juru ko yo o kera mako be furu la yo o kera ni kala na mabara soro o kera marché tenga du kono ibi ham nga bitigi kono ibi hami fengo fena iba fo bismillah lima ahamani aya donc bismillah na fati ba fola ambi ala fotron ande on fona fo wallahi parce que nous amblani baraina li deun yere dama e ñogon kanu fanima bebe do ke deun ga be sigato la mais fami mba ñini deun ga fara ani taro bu metri de ka dule pa fillahi tawali romandala an deun munum be bamako anan deun munum be sigato la lu de ya kanu ka jekulu do sigi yongwele domna ko konate a ko anyi andogo kanu anya mboro kanu kama fika jekulu do sigi samosa ambu wele obina wajulu kan kasi nguma ngo nere ko nti tona parce que negi donc madu konate donc tongo tine intéressé ni ko nta anga samakata mais tout be wolo tunu tout se wolo kashika tunu donc ni dew ya kanu ko ba je polisi ame dogo de ke oni nyogon je ni ala ko de do ala kanye donc sa o sa andinge Yusuf
walima Sulemani Facɛ donc nous de bi olu wele kana u bɛna wajilu kɛ Sikaso la ka taa donc o de la an ye a kanu ka dugawu kɛ u ye parce que mɔgɔ i bɛ fɛn o fɛn diɲɛ ni barika t'a la fu de don bisimilayi de barika ye ala k'a barika don an ka jamana na n'i y'a ye an sigi o sigi an bɛ dugawu kɛ jamana ye aw tulo bɛ sagaw ni baw kasikan na nin bɛna faga sa wolojili min kɛra faama tɛ yan dɛ walima hali ni faama bɛ yan n'o nana i b'a sɔrɔ o nana personnel de la n'o tɛ jamana kalifa bɛ minnu ma olu bɛ yen mɛ an bɛ ɲɔgɔmɛw faga an bɛ a tɔgɔ ye di baw faga an bɛ misiw faga ɲɔgɔmɛ 14 ɲɔgɔmɛ 7 sagaw ni misiw ni baw nin bɛɛ bɛ faga de pour que jamana ka basigi dɔ bɛna fɔ ko mɔgɔ ye an bila a la wa non Konate ma kalanjan kɛ mɛ ne ye min faamu kunkolo la dɔrɔn jamana ye an bɛɛ fa ka foro de jamana ye an bɛɛ fa ka foro ye ni fa bɛ sunɔgɔ la ni misiw nana k'u bɛ fa ka foro cɛ n'i sigira ko ni ba wulila n b'a fɔ i kɛra dangaden de kabini misiw don dɔ de i bɛ wuli i t'i sara mɔgɔ la parce que ni foro tiɲɛna a tiɲɛna e de donc jamanaden bɛɛ ka i bila o minɛn kɔnɔ ka jamana kɛ an fa nin yɔrɔ ye mana fɛn o fɛn bɛ jamana basigi an ka wuli ka an jɔ ni o ye hali ni jamana faamaw ma fɛn d'i ma i ka baara la u ye fɛn di o anw bɔra Bamakɔ ka na an ma kunbɛn sira la bandi fɛ dɛ ou bien o tɛ fanga dɔɔnin bɛ faamaw la ye n'o tɛ n'u ye sira tigɛ Buguni ni Sikaso cɛ hali ne tɛna taa n jɔ a tɔgɔ ye di Senu kɛ hali ne tɛ taa Senu mɛ n'i y'an bɔtɔ ye fɔ Bamakɔ ka na fɔ Sikaso yan o ye basigi min bɛ jamana kɔnɔ donc Basumanatu kalanna 100 ani 24 ala k'a kɛ barika ye k'a don an ka jamana na ala k'a kɛ barika ye k'a don an ka surasiw la ala k'a kɛ barika ye k'a don jamana mara kalifa bɛ minnu na bi k'a don olu la parce que an bɛ jamana faamaw tɔgɔ ta Asimu n'a ka mɔgɔw anw b'u tɔgɔ ta anw tɛ politiki la ne yɛrɛ den si tɛ min bɛ sara ta kalo la nka an bɛ Mali kɔni na a rumeur mɛnna cɛ donni nkalon don an t'a dɔn k'a fɔra ko kɔgɔji yɔrɔ dɔɔnin donna Mali la ne hakili la hali Kulubaliw bɛ dɔ k'o la hali ni tiɲɛ tɛ ala k'a kɛ tiɲɛ ye donc o la n'a fɔra k'an ka sɔrɔsiw ye nin yɔrɔ minɛ an bɛ galo an bɛ dɔn kɛ parce que o ka d'an ye o bi Mali sɔrɔsiw bɛ ɲini ka kɛ komi ani Côte d'Ivoire ka balontan walima an ka joueurs n'i ka jamanadenw taara balontan na jamana min na n'a fɔra ko Mali bɛ jouer don min an karamɔgɔ o ye sosow content don ye hali an bɛ ɲinɛ ka sɔrɔ fagalan san parce que an ka jamana bɛna jouer bi an bɛ condamné don donc an b'o o dangan kelen de la bi a ka di bɛɛ ye jamana faamaw ka basigi donc olu ta ye marifa ye ani bɔnmu anw ta ye ala a kɛ o ye o tuma na an bɛ jɔyɔrɔ bɛ jamana in na an b'o fɔ aw ye n'aw sigira yɔrɔ o yɔrɔ a ye Basumanatu wurudi su caman ye a fɔ an ɲɛna ne yɛrɛ tɛ su ninnu dɔn u b'u ka mɔgɔw ci a ye n'a fɔ Konate ye k'a ka Basumanatu wurudi ko jamana ka basigi b'o la o de la n'an sigira yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ Basumanatu ta bon ala ye a taamasere jira an na fan bɛɛ Kasimu kumana sa jeli kuma tɛ o an bɛ bɔ waati min na ni kun ye situlu bila tesa kɔnɔ a tɔgɔ ye farini bila la a tun b'a jira cɛwa galo mɛ an y'a daminɛ min kɛ tile bɛ min tile tɛ bɔ yan ko baasi tɛ aw ɲɛ bɛ tile la bilen yan donc arahamani ye nɛmɛ di donc ala bɛ a taamasere jira an na fan bɛɛ o la a wurudila siɲɛ 100 ani 20 ani 4 ala ye nabi ɲuman 100 ni 20 ani 4 ala y'o ci Basumanatu a dɔgɔw bɛ jaabi dɛ an ma dibisiko kalama ye k'an sɔrɔ sisan a sofilenba de don a ye Kulubali deni ma k'a ka a dafara sabu a di Kulubali deni ma k'a ka a dafara ko ɲuman quoi yɔrɔ dugawu jaabira ka ban dibisiko kalama y'an sɔrɔ sisan Basumanatu cɛ k'i y'an sɔrɔ donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye an ka nin sen yan sɔrɔ a sababu ye radio Kutɔn de radio Kutɔn de b'a annoncé fan bɛɛ fɛ ko bɛɛ ka Basumanatu wurudi donc
abi wurudi mun kama doma yɛrɛ bɛ yan a b'a fɔ de k'an ka basmalatu wurudi ko jamana ka basigi ala ka barika don jamana na donc Sikaso ye a wurudi 1,200,000 dɔɔni dɔrɔn de y'a jɛ 300,000 ah fɛn min fɔ ko kelen a b'i mago ɲɛ a fɔ ko 1,200,000 don hakɛ t'o la dɛ donc an nana o dugawu kalanba kama donc ala y'o tamasiyere jira an na ala ka barika don jamana na ka tila ka nin fana fara o kan fɛn o fɛn mana kɛ nin taama in kɔnɔna na a bɛɛ ye arajo kotɔn ka kow de ye mana an b'a ɲini ala fɛ ale yɛrɛ ni nali kama ala ka miliyari caman di an ma n'o kɛra an tɛna ɲinɛ o kɔ donc ala ka dugawu bɛɛ minɛ a b'i ŋɛniyaw siri an bɛ jɛ ka fatiya ta ayiwa ciao ayiwa denmisɛnnin minnu yɛrɛ bɛ yen ni an bɛ nana olu kama la jeunesse ni jeunes bɛ wuli a ye wuli dɛ ala yɛrɛ wulila ka ban mɔgɔ ka n'i da i m'a ye ala ye président cɛkɔrɔba bɛɛ bali ka bɔ yen tout est jeune plein ala ye jamana président cɛkɔrɔba bɛɛ kemu ka bɔ yen a tɔ bɛɛ ye denmisɛnninw ye burukina président o jeune ye mali ta bɛ ten a tɔgɔ ye di sénégal ta bɛ ten niger ta bɛ ten donc a y'o sigi donc ni denmisɛnninw wulila k'u jɔ hali n'a fɔra ko farikolo baaraba dɔ bɛ kɛ sisan cɛkɔrɔbaw tɛ se ka kɛ o denmisɛnninw de bɛ se ka kɛ donc ni denmisɛnninw wulila k'u jɔ n'i taara yɔrɔ o yɔrɔ la ka taa sɔrɔ a baara kɛbaga bɛɛ ye cɛkɔrɔbaw ye i jigi tigɛ o baara la o tɛ taa ɲɛ parce que ni cɛkɔrɔbaw sara o y'a bannen de mais n'i taara denmisɛnninw sɔrɔ cɛkɔrɔbaw sen na i b'a dɔn k'a fɔ nin ko in tɛ ko jɔta ye bon denmisɛnnin fitinin n'o ye Sikaso denmisɛnninw ye u ye miliyɔn joli kɛ 16,000 bisimilayi rahmani rahim 16,000 ko k'a barika don jamana na ala k'a barika don jamana na n b'a fɛ ka min fɔ n'i bɛ dugawu ɲuman kɛ hali n'i m'a kɛ i yɛrɛ ye a kɛ mɔgɔw ye mais a bɛ segin e ma a kɛ mɔgɔw ye a bɛ segin e ma a bɛ komi muso min ka keko muso kekuma ni dumuni dilanna o bɛ dumuni ɲuman de ta a b'a di waliden ma a b'a ta to o ye muso kekuma de ye a bɛ komi ni denmisɛnnin 2 nana denmisɛnnin 3 bilara burukala 2 a fɔra k'i k'o tila o la i b'a kɛ cogo di ayi burukala 2 o de bɛ tila mɔgɔ 3 la wala i b'i ta jɔlen to i bɛ burukala kelen kelen di wale ta ninnu ma i b'a fɔ bɔn ko a ye nin sɔn o tuma bɛɛ b'a tigɛ nin b'a ta tigɛ milieu la nin fana b'a ta tigɛ milieu la a b'a di e den ma dɔ e den bɛ 2 de sɔrɔ donc mɔgɔw k'o faamu mais ne sinna ka burukala kelen di den ma ɲɛngoya kama k'a ye karisa sɔn ka dɔ fana di nin ma k'a ye karisa sɔn i den b'a tigɛ kilancɛ la nin fana b'a tigɛ kilancɛ la mais wale ta in bɛ kala kelen de sɔrɔ donc toujours ni bɛ ɲuman kɛ a di mɔgɔw ma a dafalen bɛ segin e ma donc o la i den kelen ani waliden 2 i bɛ burukala 2 di waliden 2 in de ma i b'a fɔ k'a ye n denkɛ sɔn n'o kɛra e b'a tigɛ kilancɛ la nin fana b'a tigɛ kilancɛ la bon a bɛɛ kunkolo bɛ taa di den ma den bɛ joli sɔrɔ kala kelen bon donc o la ɲumankɛlaw k'a dɔn ɲuman bi ten n'i ye ɲuman kun jɔ mɔgɔw la a bɛ laban e de la donc n'a ye dugawu kɛ ko jamana ka basigi ka dugawu kɛ ko jamana ka kisi ka dugawu kɛ ko ala ka basmalatu barika don jamana na a ye da la k'a fɔ aw de bɛ kisi a barika de bɛ don aw la ni ala y'a lase jamana ma a b'a lase aw ma donc ala k'aw sara ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ala k'an sago d'an ma basmalatu kɔni an seko t'a la a turuturula diɲɛ yɔrɔ bɛɛ an balima dɔ y'an tɛgɛ fa saga min taara sa saga dɔ nana n'a ye nin fara saga wari kan donc jolibɔn ka di ala ye n'i y'a ye an bɛ sagaw ni misiw faga wurudili ninnu na ala yɛrɛ de ko an ma kuranna na ko wa fadainahu bizabihin azim an y'a kumabɔ ni kantigɛli fɛn ye
tɔɔrɔ dɔ kun kan k'a sɔrɔ an ye ne fɛn dɔ kantigɛ o tɔɔrɔ ma sɔrɔ bilen o de don wa fata in na o bi jamu na o kuma na an b'a ɲini ala fɛ dugawu minnu kɛra ala k'a minɛ an ma ala k'a minɛ an ka jamana ma ala ka hɛrɛ k'an ye a siri an fɛ ala k'an sago da ala kira hɔrɔma ye sɔrɔ ala la sɔrɔ ma a ye ŋaniyaw siri an ŋaniyaw siri min b'i kɔnɔ tigitigi i b'a fɔ ala a kɛ basumalatu bonya kama ala a kɛ basumalatu barika kama mɛ a ye jamana bila ɲɛfɛ parce que n'i y'a ye ɲɔgɔn kɔngɔ duuru la teri kɔnɔ fila bɛ dugu ma ni jamana kisira an bɛɛ bɛ kisi donc jamana kɔfɛ aw den minnu bɛ furu yɔrɔw la minnu bɛ hami denko la minnu kalanna diplôme sɔrɔla u ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a n'an ka baarada ko fɔ ani caméraman bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ka kow la cogo min na bɛɛ k'i ta fɔ mana a kana ɲinɛ an yɛrɛw fana kɔ ala k'an bɛ nin baara in na Amin, mira mi fe, ven y capo, allá. Amin. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Amin. بسم الله الرحمن الرحيم Amin. الحمد لله رب العالمين Amin. الرحمن الرحيم Amin. مالك يوم الدين Amin. إياك نعبد وإياك نستعين Amin. اهدنا الصراط المستقيم Amin. صراط الذين أنعمت عليهم Amin. غير المغضوب عليهم ولا الضالين Amin ya Rabbi. اللهم صل على سيدنا محمد آمين. الفاتح لما أغلق آمين. والخاتم لما سبق آمين. ناصر الحق بالحق آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم آمين. وعلى آله حق قدره ومقداره. Nanti, silakan dugawu minɛ.